Balmao ani nyantuma antum famana kan masala kosobe o sababu kun te fɛn wɛrɛ baaraw kun cayara kosɛbɛ o de y'a kɛ ma se ka waati sɔrɔ baara minnu kun bɛ sen na ka n'u ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ a ye k'u walawala bɛɛ ka se k'u faamu nka ala y'a latigɛ bi waati nin sɔrɔla o de y'a kɛ n bɛna ka na a kow ɲɛfɔ a ye pour que bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ kow ta fan na juin kalo tɛmɛnen n'a hakili b'a la ne ni délégation taara Algérie ministre de la défense tun b'a délégation na an taara an n'an sigiɲɔgɔn minnu bɛ Algérie an n'u kumana ayiwa a ka di n ye bi kosɛbɛ a kɛ bɛ ka n dusu ɲagare bi k'a las'a ma k'a fɔ Algérikaw u y'u ka layidu dafa donc n b'a ɲini a bɛɛ fɛ a ka fara an kan u ka kan ni foli min ye an k'o lase u ma nka o kun ye juin kalo ye i y'a dɔn an bɔra o taamaw na n nana ka n'o ɲɛfɔ a ye bi masala bɛ kɛ taama laban ninnu de kan taama min ni tun y'a daminɛ septembre kalo la n y'a daminɛ ni faransi ye ni hakili ka ɲi kosɛbɛ kalo tile 19 n taara faransi n ye bataki d'u ma bataki min ni ne yɛrɛ ye n bolonɔ bila a la président Jonguna fana y'a bolonɔ bila a la k'a jira k'a fɔ an bɛ fɛ ka kɛlɛ daminɛ kɔrɔnfɛmaa minnu n'an b'u sigi an ka jamana kɔnɔ n'u welen tɛ an bɛ fɛ k'olu kɛlɛ daminɛ k'a ɲini nasaraw fɛ n'o ye faransɛw ye n'u bɛ se ka n'an dɛmɛ ni cogo o cogo ye a kɛra kɛlɛkɛminɛnw ye o a kɛra an ka armée yɛrɛ entraîneli ye o a kɛra kibaru min b'a to an b'a dɔn kɛlɛkɛbaa ninnu minnu bɛ kɔrɔ fɛ u bɛ yɔrɔ minnu na a kɛra an dɛmɛ ye n'o kibaru ye o dɛmɛ suguya bɛɛ k'a ɲini u fɛ k'an to Paris n ye ministre des affaires étrangères fana ci ka taa o bataki kelen an kun y'o fana an bolonɔ bila la k'o ci ka taa di Barroso ma n'o ye Union européenne ɲɛmaa ye k'a f'ulu fana ye k'a fɔ an bɛ fɛ u ka dɛmɛ s'an ma dɛmɛ min b'a to n'an ka jamana kumabɔli bɛ se ka nɔgɔya ka dɛmɛ s'an ma ka taa an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ ka dɛmɛ s'an ma ka s'a mobili n'a a marifakow la o tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ bɔra ye ka taa fo Amérique ka taa Nations Unies ka conseil de sécurité la ka taa Nations Unies secrétaire général ka taa bataki wɛrɛ d'o ma bataki min n'a kan k'o se conseil de sécurité mɔgɔw ma k'a jir'ulu la k'a fɔ an bɛ fɛ ka nin hakilila kelen in maana mɔgɔw kana ka n'an dɛmɛ n ye n to o senfɛ o bataki kelen k'a di Américains ka président ma n'o ye Barack Obama ye olu fana kana ka na an dɛmɛ o réunion senfɛ Yayi Boni tun bɛ yen yala ale de ye Union africaine président ye sisan n y'a kibaruya kelen d'ale ma o bataki kelen d'a ma ayiwa ala farala an ka New York ta la senfɛ ni maa caman ye ɲɔgɔn ye a daminɛ na ni assemblée générale yɛrɛ président ye n'o ye ɲɔgɔn ye ka b'o la ka alimanw ka ministre des affaires étrangères min bɔra a kɔsa in na o y'a sɔrɔ n'ale fana ye ɲɔgɔn ye ni Marokɛnw ka ɲɛmɔgɔ olu ka roi dɔgɔkɛ o tun bɛ yen n'o ye ɲɔgɔn ye ni président Zuma ɲɔgɔn ye min bɛ bɔ Afrique du Sud min ye y'a ma faamuya Union africaine ɲɛmaa ye sisan n'o fana ɲɔgɔn ye n tilala tuguni o tɛmɛnen kɔfɛ ka Nations Unies groupe maa caman a ɲɛmaa caman fana ye ka sɔrɔ ka an kuntilen n'a ye min ye k'a faranfasiya o kelen kelen bɛɛ k'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ kumabɔli anw y'a jateminɛ k'a kɛ ko 5 ye a fɔlɔ ye mun ye an ka gendarmew n'an ka polisiw ani garde nationale olu ka bila kɛnɛ ka duguw kɔnɔ ka yɔrɔw jateminɛ ka yɔrɔw kɔlɔsi parce que terroriste ye maa ye an ye cogoya min y'u la ka kɔrɔ n'u nana jamana min na n'u y'a dɔn k'a fɔ u gɛn kuma sera u bɛ don dugu de kɔnɔ ka taa kojuguw kɛ n'u ma bɔnbɔw bila maaw senkɔrɔ u bɛ fɛn wɛrɛw kɛ o tuma na yan'a o waati yɛrɛ ka se anw ka gendarmew n'an ka polisiw ka commencer ka patrouille kɛ dugu kɔnɔ ka kɔlɔsili kɛ ka mɔgɔw lakana ayiwa n y'o ɲɛf'u ye n ko y'a fɔlɔ ye fɛn filanan o ye Nations Unies ka sɛbɛnfura de ye basa an ka u b'a fɔ min ma ko droit international n'o ye sariya ye sariya min bɛ jamanaw bɛɛ boli jamana bɛɛ kan o sariya la a jirala k'a fɔ hali ni Mali ye maa wele ko a tigi ka n'i dɛmɛ a ka ninnu gɛn ka bɔ i ka jamana kɔnɔ fo Nations Unies fana de k'a ka permission di n'o tɛ o tɛ se ka na o permission a bɛ f'olu de ma ko résolution o ye yamaruya min ni Nations Unies y'a di o b'a to jamana minnu bɛ yen ni i dɛmɛni ka d'u ye n'u bɛ se dɛmɛni na o b'olu yamaruya ka na sariya kɔnɔna na
donc an taara ka taa n y'a f'u ye ko n'o sera ka kɛ n k'o bɛ k'a filanan ye o kɔnɔna na o filanan in kɔnɔna na an bɛ tila ka wuli de tuguni jamana kelen kelen bɛɛ ka se u bɛɛ ma k'a jira k'a fɔ y'a ma fama u ye a jirali min kɛ k'a fɔ an dɛmɛ ka d'u ye n ka se k'u tinti o la ka taa fɛ k'o sabati ka ɲɛ c'est à dire résolution nin bɔlen an kana an bolo da sen kan k'a fɔ o ko kɛra dɛ a ko ma kɛ o ye dɔrɔn yamaruya dira k'a fɔ minnu bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ a ye wuli k'a jɔ a ka Mali dɛmɛ o y'o ye ayiwa o résolution yɛrɛ an y'o ɲini cogo di Nations Unies ka sariya kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko chapitre 7 chapitre 7 n'i ye yamaruya ɲini o kɔnɔna na fɛn caman b'o kɔnɔ o kɔrɔ ye hali n'i ye maa minnu wele n'i ko Nations Unies ka jɛ i dɛmɛ ka maaw wele ni maaw welela ka na a laban e de b'a fɔ maa minnu n'olu ka dɛmɛ ka di ye minnu n'olu ka dɛmɛ man di ye n'i tɛ fɛ olu ka i dɛmɛ i b'o bɛɛ fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ e de ka kɛlɛkɛcɛw olu de bɛ ɲɛfɛ a kɛlɛ labɛnni n'a kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ olu de bɛ bila bɛɛ ɲɛ o tuma dɛmɛbaw bɛ tugu olu kɔ an ye o chapitre 7 de ɲini an y'o sɔrɔ donc an b'o baara la nka Nations Unies n'a ye fɛn kelen yɛrɛ min kɛra y'a ma fɔ ne y'an ka ko yɛrɛ tɔ bɛ teliya ala y'i to a ka masaya la ne yɛrɛ ni n ka délégation bɛ na septembre kalo tile 26 réunion kun bɛ yen ko réunion sur le Sahel ne ni n ka délégation bɛ na o na ani François Hollande n'o ye français ka délégation an fila sina ka na kunbɛn o yɔrɔ la o waati kelen na donc o y'a to ka bɔ an du yɔrɔ la Nations Unies kɔnɔ fo ka taa se conférence salle kɔnɔ o y'a to ne n'olu ka président sera ka masala an fila ka bila an ka groupe tɔw ɲɛ ka bɛn kɛ i y'a ma faamuya ne ka se k'an ka hakililata ɲɛfɔ a ye anw bɛ fɛ kow ka kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ a yɛrɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko o y'olu fana hakilila ye an ka bɛn ko kan o don a donnen salle kɔnɔ ale ka discours kɛra ne ta ɲɛ n'i kun y'a discours mɛn i b'a fɔ k'a fɔ Mali ye ale de ka jamana ye tellement an dɛmɛ kun b'o kɔnɔ tellement an dɛmɛ ka d'u ye o yɛrɛ fana kɛra sababu ye maa tɔw bɛ tugu an kɔ n'o kɛra fɛn damadɔ bɛ yen k'a fɔ an sɔnna mɔgɔw ka na Mali dɛmɛ nka a bɛ fɔ de fɔlɔ a ye taa ka taa Mali yɛrɛ la a k'a lajɛ maliyɛnw yɛrɛ kuntilenna ye jumɛn ye u ka kɛlɛkɛcɛw bɛ hakɛ jumɛn na u mago bɛ mun na n'a y'o bɛɛ lajɛ u yɛrɛ damaw bɛn bɛ ko kan wa n'o bɛɛ lajɛra tuma min na sɛbɛnfura wɛrɛ de bɛ tila ka sɛbɛn k'o ci ka taa Nations Unies na n'o sɛbɛnfura kɛra o tuma na Nations Unies bɛ tila ka yamaruya di k'a fɔ bon an tun ko a ka Mali dɛmɛ sisan an ye yamaruya di minnu bɛ fɛ k'a dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye minnu bɛ fɛ k'a dɛmɛ ni nafolo ye minnu bɛ fɛ k'a dɛmɛ ni sɔrɔdasiw ye a bɛɛ bɛ se ka taa sisan ka taa dɛmɛ an b'o fɛn fila furanjɛ de la o de y'a kɛ kalo tɛmɛnen na a tile 19 maa caman nana yan nɔ Union africaine b'a la Nations Unies b'a la CEDEAO b'a la jamana wɛrɛw yɛrɛ b'a la minnu ye Nations Unies membre ye mais o tɛ Union africaine na o tɛ CEDEAO la u nana ɲininkali minnu b'u fɛ u y'o kɛ o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ dama an ka gouvernement n'an ka sɔrɔdasiw armée an y'an sigi ka kuma an hakili bɛ fɛn o fɛn na n'a kɛlɛ in kan ka k'o cogo la ani bɛɛ kan ka kɛ cogo min na ani élection kan ka kɛ cogo min na an tun ye nin bɛɛ jateminɛ ka bɛn nin bɛɛ la u nana ka na ɲininka a kelen kelen bɛɛ la hakili la u wasalen taara min kɛ u ye sɔrɔdasiw bila ka na sisan n'o ye u yɛrɛ ka sɔrɔdasi ɲɛmaw ye n'o ye Union africaine ni Nations Unies ni CEDEAO sɔrɔdasi ɲɛmaw u n'an ka sɔrɔdasi ɲɛmaw y'u sigi a bɛ ni ka dɔ a kun kelen bɔ sisan u bɛ ɲɔgɔn ye la k'a lajɛ sisan ni kɛlɛ yɛrɛ kan ka kɛ kɔrɔ fɛ ka maa ninnu bɔ yen a kɛlɛ bɛ kɛ cogo di cɛni yɛrɛ la maa joli bɛ don a kɛlɛ la minɛn jumɛn bɛ yen tigitigi n'a mago b'o la kɛlɛ yɛrɛ waati bɛ kɛ waati jumɛn ye yanni kɛlɛ yɛrɛ ka kɛ labɛn minnu bɛ yen o waati jumɛn u y'o kuma fɔ u tilal'o la bi o baaraw la an yɛrɛ ka sɔrɔdasi ɲɛmaw u taara ka taa a bonya dan kan k'a fɔ n ye u bɛɛ na min na fɛn minnu kun bɛ yen ni ne hakilila la n'o b'a to jamana tɔw bɛ sɔn ka tugu an k'o la ne y'o f'u ye minnu kan ka fara kan ni minnu kan ka bɔ a ne ye hakililata d'u ma ayiwa n'u y'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan n'ala sɔnna a ma an ka sɔrɔdasi ɲɛma n'o ye ministre de la défense ye ale ni an ka ministre des affaires étrangères ale ni président olu saba n'ala sɔnna a ma réunion dɔ bɛ Abuja n'o ye Nigeria capitale ye o ye CEDEAO ka réunion ye u bɛ taa yen nɔ n'o sɛbɛnfura ye u ni CEDEAO mɔgɔw ka to o faranfasiya tigɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw ye ni CEDEAO jamana ɲɛmaw n'a faranfasiya tigɛ olu ye n'olu kan ka ɲininkali minnu kɛ n'olu y'o kɛ labɛn minnu kan ka kɛ a bɛ sɔrɔ ka taa o kɔfɛ
ni ka taa jira Union Africaine fana na ni Union Africaine fana n'olu ma fiɲɛya la o tuma na a bɛ ta ka taa di Nations Unies ma n'a dir'u ma ne hakili la a fɔra de a kan ka taa di ka bɛn ni nin kalo tile 26 ye o y'a dati laban ye a kan ka se yanni o cɛ wali o dati la donc an b'an jija a sɛbɛnfura ka se o don o k'a to secrétaire général ka se ka mɔgɔ 15 ninnu wele jamana 15 minnu bɛ conseil de sécurité la u ka sɔrɔ ka sariya filanan nin d'a ma k'a fɔ yamaruya dira sisan kɛlɛkɛlaw ka se ka na Mali la donc an b'o yɔrɔ de la sisan o de y'a kɛ baaraw kun cayara an bɛ nin boliboliw ni nin taamanw na ani y'a ma fama ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya u ka se k'a dɛmɛ ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya u ka se ka kɛ an ka ambassadeur ye n'o y'an ka lasigiden n'an ka cidenw ye jamana wɛrɛw kɔrɔ minnu bɛ se ka na fara an ka tuguni k'an dɛmɛ an tun b'o baaraw de la o de y'a k'an famana masala ma nka ne hakili la n ye nin min fɔ a ye bi o b'a to a b'a faamu ko minnu kɛra o b'a to fana n'Ala sɔnn'a ma ni Abuja réunion nin banna tile damadɔ in na a tɛna tɛmɛ tile 10 ɲɔgɔn na kan an yɛrɛ ka armée mɔgɔw olu yɛrɛ bɛ na télévision na u ni jamana tɔw bɛ na kɛlɛkɛ cogo min kan u bɛ na kɛlɛkɛ hakɛ min kan u bɛ na kɛlɛkɛ minɛ minnu kan u bɛ na waati min kan kɛlɛ kan ka kɛ min na u bɛ na ka n'o kunnafoni d'an ma o y'olu ka ko ye olu b'o faamu ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan donc nin de kun don n bɛ fɛ ka nin masala de k'a ye an bɛɛ kelen bɛ k'an ɲɛsin o ma ne wo président wo n ka gouvernement wo an bɛɛ ɲɛsinnen bɛ nin fɛn kelen de ma an kuntilenna bi o ye fɛn kelen dɔrɔn de ye ka jamana kuma bɔ ayiwa o filanan n bɛ fɛ ka fɛn filanan min fɔ i y'a dɔn kabini ne ka kuma fɔlɔ la an ka masala fɔlɔ la n y'a fɔ a ye k'a fɔ an ka jamanaden minnu bɛ yen n'u filila n'o ye MNLA mɔgɔ ye k'u bɛ fɛ ka jamana tila dɔw yɛrɛ ko k'u f'u ka sariya don jamana kɔnɔ ne y'a f'u ye k'a fɔ an tɛ sira kɛlɛ ɲɛ nka fana an tɛ maloya k'an sigi an ni maaw ka masala ka kuma fɔ ka bɛn parce que ɲɛ b'o jamanaden minnu an fana ka jamanadenw de don jamana wɛrɛ t'u bolo ni nin jamana in tɛ donc u ye ko minnu kɛ maa minnu ye ko kɛ ko min ni sariya tɛ bɛn o maa ninnu a mɛn o mɛn olu bɛ minɛ ka t'u bila sariya bon na u ka kiiri bi tigɛ o tɛ wuli ka bɔ yen filanan ye min ye maa tɔ minnu bɛ yen n'u ma ko kolon kɛ n'u segir'u kɔ k'a fɔ jamana tilali u y'a dabila u y'a kuma dabila a t'u hakili yɛrɛ la fiyewu olu bɛ se ka na an n'olu bɛ sigi ka masala ka bɛn a kan an yɛrɛ ka sariya ye min ye an ka jamana sariya ye min ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye maa kelen de ye wa an bɛɛ kuntilenna kelen wa danaya kelen de b'an bɛɛ la n'an ko danaya diinɛ ko tɛ dɛ ka d'a la k'a fɔ Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la don la an bɛɛ dan b'o la ni maa minnu sɔnn'o ma olu bɛna fara an kan an n'u bɛ jɛ ka jamana in dilan nka nin sen in na n'Ala sɔnn'a ma ni nin kɛlɛ banna n'an maliyɛn dama y'an sigi ka kuma ka bɛn kɛ an bɛ bɛn fɛn o fɛn kan ne y'a jira u la k'a fɔ n'an bɛnna fɛn o fɛn kan gouvernement b'a kɛ n'an ma bɛn fɛn o fɛn kan gouvernement t'o kɛ nanbara t'a la yuruguyurugu t'a la o b'a to kɛlɛ min sera an ma nin ye nin sen na n'an bɔra a la ni Ala ka jɛ ye a kɛlɛ ɲɔgɔn tɛ don an ka jamana kɔnɔ bilen maa tɔ minnu bɛ yen n'olu ko f'u ka sariya digi mɔgɔw kan ne y'a f'u ye n ko sariya tɛ wajibi ye hali hadamaden ka da Ala la i b'a kɛ ka da i yɛrɛ ka sɔn de kan ani ŋaniya i bɛ lahara de ɲini n'a ye diyagoya ko tɛ ni maa bɛ n'o ta k'o sigi maa kunna ayiwa an ka sariya dun y'a jira n'o ye an ka constitution ye k'an bɛ jamana min na jamanaden kelen kelen bɛɛ yamaruyalen don i k'i ka diinɛ sugandiya cogo min ka di ye maa si tɛna o yɛlɛma an tɛ sɔn o yɛlɛmani ma donc maa o maa n'i sɔnna nin fɛn fila ma k'a fɔ jamana tɛ tila k'a fɔ i tɛna ka na sariya wajibiya maa kan n'i sɔnna nin fila ma ka tila ka sɔn o kɔfɛ k'a fɔ an ka armée an'an ka polisiw n'an ka gendarmew ni kɛlɛ nin banna olu de bɛna jamana kuturu bɛɛ lakana k'a bɛɛ mara k'a fɔ tilali t'a la k'a fɔ a ye jɔ kɔrɔnfɛlaw ka yamara nin ka nin ma o t'a la ni maa minnu sɔnn'o ma an n'olu bɛ sigi an bɛ kuma nka hali o kuma n y'a fɔ a ye cogo min na o t'a bali sariya ka boli maaw kan maa minnu ye ko kolon kɛ donc an b'o sira de la maa caman bɛ yen n'a fɔr'u ye k'an ni kɔrɔnfɛmaa ninnu bɛna kuma u dusuw bɛ bɔ u bɛ futinɛ k'a sɔrɔ futinɛ ko tɛ kɔrɔnfɛmaa ninnu yɛrɛ n'i y'a lajɛ dɔw bɛ yen i y'a mɛn fama a kɛra olu yɛrɛ ma degun ye olu caman yɛrɛ bolilen bɛ ka taa Burukina ani Moritani parce que a kɛra u kɔnɔ ko n'u nana Bamakɔ ni Segu la maaw tɛna faranfasiya kɛ olu ni kɛlɛkɛbaa ninnu cɛ donc degun min b'olu kan bi gouvernement b'a essayer cogo bɛɛ la kabini a daminɛ na
fɛn min ye dɛmɛ ye ni suman ye o fɛn min ye fɛn o fɛn hali denmisɛnninw ka kalanko an kɛn bɛ k'u dɛmɛ n'o bɛɛ k'a ɲɛsin o ma maaw k'a faamu hali n'a fɔra y'a ma fɔ ko tuarɛgiw ye rébellion kɛ tuarɛgi bɛɛ tɛ groupe dɔ de don o groupe maaw yɛrɛ la fana dɔw bɛ yen olu ye marifa ta ka kɛlɛ kɛ dɔw bɛ yen olu ma marifa ta olu ko dɔrɔn an ka jamana tila an bɛɛ nin bɛɛ de farafasiya ka nin bɛɛ tɛntɛn k'u bɔ ɲɔgɔn na min ka kan ni min ye bɛɛ k'i ka hakɛ sɔrɔ nka maaw ka sabali parce que an jamanaden dama don ni maa min filila don min na an kana sin k'o bɔ jamanadenya la ten an k'a tigi lana n'a ni sariya ka kan sariya ka boli a kan n'a yɛrɛ ma ko kɛ yɛrɛ an k'a sigi ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taama ka jamana in bɔ nɔgɔ la parce que ne yɛrɛ Moribo Dan b'a la n y'a fɔ siɲɛ caman wa n bɛ segin a kan maaba caman de b'an ka dugukolo in jukɔrɔ yan n'o y'an bangebaaw ye minnu su donna yan nin kelen kelen bɛɛ yan'u ka taa nin bɛɛ dugawu kɛ jamana in ye jamana in ye jamana barikama ye nka dugawu fana a bɛ minɛ kan de b'a la ne hakili la anw ka jamana dugawu minɛ kan ye min ye jamanadenw ka bɛn o de b'o sabati n'an bɛnna dugawu kɛra ni jamana a bɛ minɛ mais tant que an kɔ donnen don ɲɔgɔn na n'an bɛ kan ka ɲɔgɔn sama sama a dugawu minɛni ka gɛlɛn o de y'a kɛ nin fɛn fila min bɛ yen n'an bɛn b'a kan n'o ye jamana kumabɔli ye fɔlɔ filanan n'o ye y'a ma fɔ ka kalafili kɛ ni jamana kumabɔra tuma min na an ka ɲɛmaa sɔrɔ ka bila an ɲɛ nin fɛn fila an bɛɛ sɔnnen don ma an bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ o de kan ka kɛ n'an bɛɛ bɛnn'o kan ka ban a ye co an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a kɛ k'a kɛ k'a ɲɛ k'a kɛ waati kurunin na pour que an ka se ka bɔ nin waati yɛrɛ kɔnɔ joona an ka kuma misɛnnin ni kɛlɛw dabila an k'an kuntilenna kɛ nin fɛn fila dɔrɔn ye ka ɲɔgɔn sama-sama dabila k'an kuntilenna kɛ nin fɛn ye nin de b'a to Mali bi yɛlɛma ka kɛ a jamanaba ye ani bonya ni karama min ka kan o bɛ sigi ka n'a kɔnɔ bi in na tabarikala waati kɛra maaw tun bɛ télé de lajɛ su o su k'a lajɛ maliyɛnw bɛna ko kura jumɛn kɛ bi in na y'a ma fɔ maaw y'o dabila jamana sigira a cogo kɔrɔ la hali bi an bɛ kan ka an danbe bɛ kan ka segin a ma hali bi an tɔgɔw bɛ kan ka segin a ma a ye to an k'an cɛsiri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn maa tɔw k'an bɛn ne ye o b'a to jamana ye y'a ma fɔ maya b'a la an faw ma se k'a ta ka se yɔrɔ min na an mɔkɛw ma se k'a ta ka se yɔrɔ min na an ka se k'a ta ka se yen yanni an k'a di an denw ma olu ka continuer n'a ye masala min tun bɛ n fɛ ka fɔ a ye o ye nin ye ala y'a kɛ ko caman tɛmɛna seliw tɛmɛna ne yɛrɛ ma foli kɛ maaw ye donc n bɛna o foli kɛ hali bi k'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ a seli fana ka kɛ hɛrɛ la a seli ka kɛ karama kɔnɔ n b'a ɲini ala fɛ o waati la yanni o waati ka se fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala k'an dɛmɛ k'a ɲɔni ka bɔ jamana kɔnɔ ka tila tuguni ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ wa n'a ye hɛrɛ don jamana kɔnɔ an b'a deli fana a ka hɛrɛ kɛ jamanaden kelen kelen bɛɛ ye donc n bɛ dugawu fana kɛ a kelen kelen bɛɛ ala k'a bɛɛ ka haminako nɔgɔya ala k'a bɛɛ sɔn ala k'a bɛɛ wasa mais o bɛɛ sanfɛla la hali bi ala k'an sɔn muɲu ani sabali la baara min tun bɛ fɛ k'a kɛ o ye nin ye kuma min tun bɛ fɛ ka fɔ a ye o ye nin ye hakɛto b'a la ala ka o dugawu minɛ